تفسير سورة القصص. الشيطان الرجيم. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فأسى أن يكون من المفلحين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. bi ye juma donye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharu shawwal waye biye watani fulanai ambe jate min fonya fo chugo min jate min be jinya mo chama mbolo an kadre su lambo de fo miladi nasara ka jate ba fula suinde tani saba bi sui sawalu tani saba na de do minyen nasara ka jate ba fula ani muga ani fula kalo duruna watani nanina ambe bako jikon gorfula masjid salamu kono deresu tunjora minye kasungalo makono sungalo nana kateme tele yala balomo ninye wajulini tashiye hadamaden kelen kelema amame antum bel labbenna kasungalo makono sungalo nana kateme tele yala te akera kome amana yere hadamaden kelen kele ka jiya yere shigi jate minate ka fo nin jiya fana wa sungalo intemena chogo mide ka teliya hadamaden nye koro nin jiya fana shigi beba o chogo kelen dera ani mugo kelen kelen ki yere fana jate mina jiya kono komi sungalo intemena chogo mi sungalo intemena chogo mi jiya kono teliya la ika ama metumbe labbenna kama kono sisa iya kofila ye atemena kake komi shigo ika do e fana dombe na e fana beteme kabo jiya kono chogo kelendela kake komi mana jiya kono yere obe minyira hada madin kake miri bagay wati be kake tase bagay kake labbe bagay ki labbe la garanje itika to yoro la de hada madin be beteme yoro de la ya odiato chidon Abdullah ibn Umar dondola aya minana kaman fulay kun fi dunya gharib kaannaka gharib aw abir sabil akoyi yere mina jiya kono komi duna ube siratige baga sirateme baga tuma min nin for Abdullah ibn Umar ayere tumba fo ako ija asbaghta fala tantajil masa akonni e koni dugu jera iye sogomada ye ikana wula fila makono de ibe kuma nyuma min fo ki kallagara nyeshige okede ibe bara nyuma min ke ki kallagara nyeshige okede eta do yala wula fila biso jiako akonni ye wula fila fana ye fa ija amsayta fala tantajir sabah akonni ye wula fila fana ye ikani hakili do sogoma fila la de kana ika kuma nyuman do foli to ko sogoma mbafo kana ika bara nyuman do kelite ko sogoma mbake itaro yala sogoma bisoro jiako
ibe minke ake khudh min sahatika limaradika ikado fana ni kene yalendo ibe bara nyuma minke kala garanya shiga kede ikado ibe na bana umi hayatika limautika ni be nyana mayala jatemina ko ibe na sabe wala mbalmo sungalo teme chogo men fuleni ni hakili jigi fitini ye ani tasi fitini ani miru be kanka shiri ka miri yerela komi sungalo temina chogo mi e fana be temo chogo la ibe jinya tige o chogo de la i janto i ka fota wala i janto i ka keta wala i labbe la garanye o ko fembe temina ka tersu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من تاب وآمن وعمل صالحا نيمكما أفورا كما دودي كوفي بوركا كما ينفادو أفورا كما دودي نوفي عبد الرحمن الصادق التوسيري بنا ويرا نانيو لكال أفورا كما جمان نوفي كوفي deresu temene ko fula fora a folo yomali khiyama do ala bi hadam do nyininka alala aye ala kelempe de batowa ube aye femure de bato ka fara alaka khiyama kene ka hadam do be nyininka ni nayi fulanna hadam do be nyininka u ka cidenna ma ja ajabutum al mursalina aye cidon ayu jabi munna fa amiyati alaihim da amba yawma yiji fa hum la yatasaaluna o do kibariya be dibira ngolo awa utese ka nyogo nyinin kay fana ikado hada made la garado ibe nyinin ka fulala ala yode fo dersu temina ayat temina ngono ibe nyinin ka itigi alaka bato chogola ya kelempe de bato ube yefem bato ka faraka kele fulanna ibe nyinin kay ka cidenna aye ciidenya la shima iya jabi munna itugura ko de wa ube matuwa ko tabolo wore yude yera e bolowa na donc nonun temenen ko fe ala ko kisiye munye la gara kisiye munye fa amma man taba alakum inni mu'min tubira etumbe fulan ka foyala itubira ka wala sani sayaki soro etumbe fengore batoliya minte ciiden batoliye itubira lo kabo ola sani sayaki soro wa amana illi manani ala kelempewe ye ala kelempewe batuma foy faraka wa amila saliha ye bara nyuma ke ini ala ce bara min karasila alay abenna ciiden ka sunnama wada tubun ka setuma ma inin tawsira ko ay fi dunya dinya kono ya ni mugo min tubira jiya kono ya illi manani alay ka fulan ka hoyaw bila jiya kono ya iye bara nyuma uke ka bara kala sale ka tugu ciden ko fa asa an yakuna min al muflihin ni tigila mogo wajibi ala fe yawmal qiyamah don ebe ke ganye bagay qiyamah kenaka ibe min nyini ala fe ba soro ibe sira min nya qiyamah kenaka ala bi kisama ay yawmal qiyamah don wa asa min allahi mujibatu ni asana na ala kola o kore de ko wajibi abeke fa inna hajan waqi'u bi fadlillah wa mannihi la mahala mogo nin jiya kono e tubira kabo fulan ka fo yawula e tubira kabo bidiya wula ye ala kelempe bato ye bara nyuma ke bara munun karasira re ubenna ciren ka sunnama qiyama kene ka ede ye ganye bagay ibe min nyina ala fa be soro be sira minye ala bi kisama kuma yete retola aw mogo min be kisife yere la gara a chogo fulede anye bun kasiri tawsir fo adramani nasir sadi ko ka tawsir ko taysir karimur rahman fi tawsir kalam limannan ako lamma jakara taala suwalul khalaqi mimma budihim ako tumami ala ye danfe nyininka o ka pato fenna wa min rasulihim tumami ala ye danfe nyininka wa an rasulihim ani ku nyininka kabu ka cidema ako tumami qiyama keneka ala ye danfe nyininka kabu ka pato fenma ku nyininka kabu ka cidema
ذكر الطريق الذي ينجو به العبد من عقاب الله تعالى أكو على يسرفو سيرا من بك سبب ni hada madem be kisi ala jom be kisi tige ala ka janga kata mariyama tumami ala ya fo ko jom be nyinin kai kabbato fenna qiyama ibe nyinin kai ka cide ma qiyama ana nashrafo sira min be kisi la bara sira min be jom kisala kala jaba man la bara wa annahu ala ya ira annahu la najaata illa liman tasafa bi tawba an shirk awa ko ala ya yiranna ni aya kono ko kisite mo yella garade fonni mo mi man kutora ni tubi an shirki itubira kabo fulan ka foyama wal mahashi itubira kabo ala kutawla wa amana billah illi manani ala he fa habadahu ye ala bato wa amana bi rasulihi illi manani ala ka cidenye fa saddaqa bi rusulihi illi manani ala ka cidenye fa saddaqahum iye ciidewun ciñattigiya wa amalan saliha muttabi'a fihi li rusul iye bara ñuma mi i tugura ciidewun ko iye bara ñuma mi i tugura ciidewun ko aka kuma laba ko fala sabila ila alfalahi biduni hadihi al-umur tumama yin nunu fo awa ako kisi cogote mogola lagara mbe min ñini lagara nka soro mbe kisi sira min ñe lagara nka kisama ako kisi cogo ni gagne cogote lagara nin ko nunun te koy ayta abdurrahman sari ka tawsil lajje kisi cogote mogola lagara nin ko munun fora ni man nunun de ko juma ika tubi ka fo fulan ka fo yala ni ala soso ikalli manene ala ika ala kerem ko bato ikalli mana ni ciidewnye iku cinya tigiya ika bara nyuma ke bara min kharasira lay bara mi itugura ciiden ko wala awa ala ko kisi cogo fule mo min ba fe ki ka kisi lagara kisi cogo fule da men balma amba fo kasaga ka kuma munum be fo ka jamana kono ko tabulo kacha ko beni ka famu ko beni ka tabulo be ki tafo beki take konna an sera masabai nyere malagara la nyana bo balmo nunu nye galon kuma wuyede nunu nye galon kuma wuda na ya soro ode do ko beka horonya de bibolo min kadiye afo tabolo min ni e ya famu ake shi kana shi sakute eki take ya famu chokome nin ka take ya famu chokome an ka balo nyogon kate an ka nyanama nyogon kate nan shera ko tigi yere malagara na nyanabo no tundo chide unchi kunye munye ala tumbe be bilate wa na nyanabo lagara na ya soro kuma ya chinya chide unchi kunye munye na ya soro kuma ya chinya kitabu jigi kunye munye na ya soro kuma ya chinya jahadu wuli kunye munye nya ya soro kuma ya chinya chide unu ka mo kile kunye munye kelebe ke cide unu ka jama'u cewa jahadu be wuliwa qur'ana kitabu tumbe jigiba ciden tumbe ciwa wannan nunyan galon kuma mu galon kuma jama'u kono hada made alaye aka cide unci kaka qur'ana de jigi ni karasa ben nin ka karasa ire karasa lankai ninya karasa lankai ninya alaye munfu alaye re yado ko jama benati betena be kankelen kaw betena be tabulo kelenka me ko cugodi fayintana jatun fi shay farudduhu ila Allah wa rasulih akunna yinyugo soso minna aya sagi kata ala dema ala ye jumanye qur'ana wa rasulana ka cide nyi ciden te balola akadi sa sagalo ni parti kacha grupu kacha tabulo kacha nanyi nyugo soso minna amma be mina amba sagi kata qur'ana de sunna de min ka fota na ka keta ni qur'ana ne sunna e nyogonta ambe fota min ka fota na ka keta me abaka na ka tabulo me ni qur'ana ni sunna ma nyogonta an ko bila bembe keninde ka min na ye ben sugu ke ni ala ye ben min fo qur'ana kono ben sugu min fo qur'ana kono kire nye ben sugu min fo qur'ana kono na ye bembe ke ku bembe ku fara nyogon ka galon ka ya ala ba be bo nyogon an lagara awa kisite mo goye ni mo mi matugo cide on goda
kisite mo siye cide unana ni sira minya ala kelempe ka bato cide unana ni sira minya katugo ko ni ote kisite mo yede ka fo fana min ba fo ne ya famu jogo mi be ka kete ko edeye dictateur ay ala de ko ma umiru illa liyabudullah mulisina lahu ala ko hada madew manya marani foyde fonne ala kelempe ude ka bato ka dina karasine ala de ko wa anna haja sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ala de ko ciden nanani minye ko de ala ka sirati lele ko be de ka tugo ko dictateur kuma toye ala de ka kuma yoye ko ciden ni sira min nana de ko de ya ale ka sira be ka tugo de ko akana tugo sira mi senu ko nuba faraka bo ala ka sira be ka tugo ala ta de ko be ka tugo ciden ta de ko jamanaw kan nyanyini nunun de la nunun de be lafiya nati jamanaw la ka jamanaw suma nunun de be silamo fara nyogon ka ne munun be ta shigi kata wa kuma fo awye kuma munun te nunun nye e ko ni akakete nin kakete e kitake e ni fana be ni ta fana abla katake e ko ciden ko mana ramin ko munkara fa yughayyiru bi yadi fa illam satafa bil lisani fa illam satafa bi qalbihi ciden ko ni ko ne nya kwa yele mani bolay fanga bela ka min yele mani boloy ciden ko ka ayele mani boloy fanga tila ka min yele mani boloy e nen ko fo ako nen te se ka min fa fo fana ako iddu sukun kono ne ni aw ko be ka famu be ka tabulo be ka bato chogo kake e wa be ta ka dia e fana ye e mu'miniya wa man yakfuru bi taghuti wa yu'minu billah faqad samsaka bil urwati al usqa la infisama la ala ko de ko mo fi mo fe nyeta wote danteme ko te ala tay ko te ciden ka tay o de to ko taguti ala ko ni mo mun kafira ni tagutun ye illi manani ala kelempe ye ko lu tigide jurumin te tigide wolu ye jurumin te tigide e wa sirate ala kelempe batoy sirate ciden ka sunna na ka taboloye hada madin ko iddu sukun ko nkono kiba oma ishe ko damayira bela konnan kariya ko bali ko ye wajibi de yika siram min te tiden ka sirai nimo ko iddu sukun kono ejjena na ye ikalli mana yere madda fayte mu'min yere ala ko man yakfur bi taguti wa yu'minu billahi fo aka kafirani taguti ya sira jugu be jiyan kono fo ika ba be made ka kafirna be ka be kode ka so ala kelempe ude tama ninde dinay وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون يخبر تعالى أنه المنفرد بالخلق والاختيار ni aya fana la ala ban kibariya masa min korotalen do ko ale ala kelempew de yeddali ke ko ale ala kelempew sugantiya bale de imai sugantiya te jonye de ko beni ka so beni ka tabul beni ka hakina beni ka famu nunu nyangalonde koy qur'ana de te sonnunu ma fonka nunu bange nyugonye de ala ya irani aya kono ko ale ala kelempew de danfe be jiya kono nyaabe minna nyaate minna ko ale ala de ya bedda wal ikhtiyari ko sugantiya fana ya ale ala de tay ale ala de be mogodo sugantiya kike cogo dola cogo min kadai ale ala de be kuma udo sugantiya kulu sabati ka kuma udo kulu tinya ale ala de be dina udo sugantiya ko ulu sabati dina uni tabolo be kulu tinya ala de be wa yoro sugantiya ka ke yoro fasamantini yoro barikalenye ewa yoro toka minyajiya ala de be wakati fana sugantiya wakati min kadi ala ka sugantiya wakati toka ala de masayna ben nimbeke wa annahu laysa lahu fi jalika munajim awa akosama bakati alela nonuna de samali kela shite min beseka ale sama aka dalila samali kela shite min beseka ko sama ale ala bolo aka sugantiya lila wala muaqiban awa no bakati ala la ko kafo ala yennin fa man kafo ala yennin ka amanka ke ala yennin kiri tigete eyo anka appeli ka amanka ke nin to anka wuli o ti ala la ko
ولا تعالى وربك يخلق ما يشاء ويختار ko ittigi ala de be fenda min daliye ala jiya ala de be fen sugantiya min sugantiya ya ajiya ma kana lahum li khiyaratu dam fen sugantiya te awye nafa ala asahil qawlaini ala ya agge kuma fula min sa halendo ka qawlihi ta'ala wa ma kana lil mu'min bon kashiri ko min fule ya nin chogola ma kana lahu li khiyaratu akon nafuide do parce que bonjerere do bana ti ma kana lahu li khiyaratu kama inke huna bi mana alladhi taqdiruhu wa yaqtaru alladhi lahum fihi khiyaratu ko ala be fende sugantiya mo ye mi no ka sugantiya bala me bon kasire ko ayi kuma fulaina min ka kene ma kana lahu li khiyaratu dam fi sugantiya te awye suwate aw bolo koy akon ni aya be nyogon tafsirin ni anana qur'ana kono ala ko ma kana lil mu'min wala mu'minati idha khada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiyaratu min amrihim ala ko aya kono suratul ahzab kono ala ko ate daga mu'mini cemai ate daga mu'mini musomai ni alan ye komin kiri chogomi ube na ka chide nye komin kiri chogomi an yakuna lahum khairatu min amrihim sugan atebe awye sugantiya ka ke awye aka koda woni ni aya bede kerenya ko ni ala ye kiri min tige kabila chogo mi sugantiya te hada madenye ko ebi ka suwa ke wala ay ne ka famu ye ninde ay jamana ka famu ye ninde ay an ka jamana la se jamana an ka jamana demu quartier bene ka famu de do jamana kono ya famu chogo me ki take ni ya famu chogo ma ka take ma kana lahum khiyara suwata bolo de atibbe awye ni ala ye kiri min tige ka kuma min nyamariya ke ko kuma min ka fo chogo min nyamariya te mo shiye ko ebeta kuma in fo chogo rela no chogo de ni ala ko bara min ni bato min ka ke chogo min nyamariya ni suwate mo shi bolo ko ebeta bato in ke chogo rela ni o chogo de kire nye kuma min fo ko aka fo chogo min suwate hada maden shi bolo ko ebeta o kuma in fo chogore la min te chide nya fo chogo min fo chide ko batom ni bara min ka ke chogo min suwate mo shiye ko ebeta bato ke chogore la chogo min ni chide min nyamra na ma kana lahum khiyaratu abikum min alakum wa ma kana lil mu'min wala mu'minati idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiyaratu min amrihim ni nyekeni de ka boy donc suwate hada maden bo nin fana bayira anya kuma min fo kuma munumbe munumunu jiya kono hurriyatul aqida hurriyatul arai hada madon ka aqida la hada madon ya horonde o kaddu sukuna sirila nin kadiye ibode ke ika sirika dusuna si hada madon ya horode o katta bodo kabbato jogola cinya kuma utede batu ko ni la kharanyini la ala ye min sugantiya ka min kiri jogo mi bebe odeke suwate mo siye kide nye min fo kwa ka ke chogomi bebe ode ke suwate mwoshiye ala fule kore fo ma kana lahu khiyaratu sugantiya te mkoye subhanallah ala sheniyalendo kabun nakashifeuma wa ta'ala ala korota lendo amma yusrikuna kabo fenna ubake kamunu fara alaka ala sheniyalendo kaboma fulan kafuya munum bake ka ke dugu koloka ka dinginye so fara alaka ka yiru fara alaka ku barka nyine ka shehu ni mabau fara alaka ka kaburu tigo fara alaka ala sheniya lendo ala korota lendo kabunu no mako ala korota lendo kabuma ala sheniya lendo kabuma awa fokata jangulu tesa ga ke bato ya fana وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وربك يتجي على يالو ما تكن صدورهم يالو ما تكن صدورهم وما تعلنون على أي يالم ما تكن دمائر وما تني توي عليه شرائر هذا ما دي يدسكون كنونا لا كومين دوغولم بيدسكون كنو على بادو كوي وربك يتجي على يالو ما تكن صدورهم هذا ما دون دانفيون min dogolen buddu sukun kono ala bado o ma to allinuna ubake kam min bange ala bado fana
mogo min ye kuma do fo ka bange de ala bado ini mogo do de ye bundo ke dibila ka kuma do fo ala bado ni dogolen bi dusukun kono ala bado iye min bange ala bado ala babedo kama ya law ma tubdihi jawahiru min shara'il khalaiqi ala be ewa gundo do chogomi de ewa hadama daw nye min fana bange ala baba abedo chogo de la damfo abe mu fe mo fe gundo fe mo fe dogolen baw dusukun kono fe mo fe aya fode ube aya kede ka bange ala babedo nimbe ko min ala ko aya wore kono sawa minkum man asara al qawla wa man jahara bi ala ko bede kele nyene ala boro ni mogo min yi ka kuma dogo fode wa ka fo gundo de la ubi yi ka kuma fo ka bange ka bila kene de ka abede ka kane ala boro mba be me mba bedo o man huwa mustaqifi bil layli wa sharibu bin nahar ni mogo min dogora su dibide kono ka bara jugu de ko wa ube tile gamfe yere itamato bedala ka bara jugu kene ala ba bedo abede ka kane ko min be dogo su dibila ka bara jugu ke ani mimba ka bara jugu ke tile kamfe kene ka benyana abede ka kane ala bulumba bedo donc nimba ira hada maden kelen nin jian shigni nin jianyana moya min nambala an kan jan fanyere la boy an kan jan fanyere la an kan nyere koro shankan nyere jatebo ko be hada maden yakoy ko be hada maden de jian ay wa kuma dan nin jian shigni yakoy ko bele badde be hada maden kelen an kan jan fanyere la وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون وهو الله لا إله إلا هو على ديب بسو مسايب مسام من كبتو يتشنائي باتو فين ورشيتي من كبتو يتشنائي على كلمة توجه هو المنفرد بإلهيته على دي كلنye akapatola kam masala akapatola fala mabuda siwa bato fen shite mbali mon min kapato chini ala kelimta wuce kama la rabba yaghluhu wa yaghtaru siwa komi ni masate ni minye dalike minye sugantilike ni alate awa bato fen fanate ni alate wuce ko ni dam masate dam feuna ni alate ni sugantiate jonye ni alate de chogomi de awa ala kelempew de fana kanka bato chogo kelende la bato fente ni alate chogo kelende la suwate moye ko wallahi mogo ni suwaki yere ni janyana moya kono ko e ka horonya de bi bolo ika kuma fota o de ka bato la e ikana saka do kaburu kono kone kana sare ka do kaburu kono de e biba ke ki yere negede ni suwa be e ka horonya bi bolo suwa be ibe samuna ni ala mako sharia bi nimbo mo site saya feo ibe samuna ni suwa be to jian kono ke ni suwa be e ka horonya bi bolo ibe banamuna to kenera badake ni nunu nyere nege kuma uni galon kuma ngude uni islamia sarata ni qur'ana te ni hadisa te tade mogo kelen ki janto yere la ala ka dina yere haqiqa na nyuma minya ayo nyine jamana kuno aka to ka la bato to nyuma na de sani saya ka shi auma jiya nyana ma min fulani fo da mute min na tuni har folo mogo ye da mu mi soro jiya nyana mala am mu laba mogo o da mu yere te jiya nyana ma yala sisa fantam kono na filila te se ka sino muso kono na filila te se ka sino demiseni kono na filila te se ka sino setigi kono na filile ndo na ma sino ko frata te se ka sino damu de be ni nyana mala tuni be ni bana le do mi be min ta kalama ite min ta kalama bana be kelen bana minya kono na fi damu de be ni nyana ma yara ni hadama dum bu yire nyege ni nyana ma ya kono ala tate fo ala tate ke mogo ba fi kabila fana contrôle ko be sagoni seyira hadama dum ka sabale an ka sagi kata ala kelimpew de bato masay balmo a kelimpew ka bato foy kana bato ka far alaka ko be ewa e ya famu chogme ake ni ya famu chogme aka take ni mballa se nyogo made ni e ko ni nta take wode balla se nyogo
ko jamana kono sariya u fana de be kiru de be tige parce que ye kuma do fa man ka fo e ye ke wale de ka man ka te bo na ya soro dina ko de yere ni nya fa mu togma ka ke shi kana shi bari tala bo kiri be tige jamana kono mun kiri be tige jamana la mun ni dina ko kera de jagara ko kera na bato kera de shi kana shi empêcher jiya nyana ma yala kiru be tige mugo ni nyogon ce mun na ate jiya nyana ma fana ke wo chogola jamana la be min kadi minya kafo min kadi minya jamana mara chogola ka ke sariya kana ke jamana la yere hari na kera galon sariya min be o yere kana tige mugo ni nyogon ce donc ala ka hakimanda mun balmo bato masate ni ala te koy fo ala kilimbe de kabato fo kana fara ala ka lahul hamdu tanube alaye fil ula wal akhirati tanube alaye jiyan kono tanube alaye lahara ay fi jami'i ma yafaluhu wal mahmudu alayhi li adlihi ala bi fengo fenke ala tanunembe oka na katilenya wa hikmatihi ana ka kodo wala udu hukum e wakiri be ala de tayo ko kiri be ninjiya kono o loi konta munun fule ninye nimbe ngalo ni tonyali abe jengelende do jamani ukanto fana ko juju ka fere ke ukatile abe minyere ka tile lendo folo abe tile katami nimbe kiri tigeni loi o be tile katami buna seminu gode fora imahullah ako mugo mimba fe ko e walwa nimbe kiri tigeni loi ko akatile ko abe tile katami abe minyere ka ode jengelendo o yere de ye galo nya folo o yere de tala tay folo e yere de jengene do folo e de galo e folo loi be tile katami loi kiri tigala be tile katami wala hulu hukum kiri be ala de tay inu hukumu illa lillah ala ko kiri te mo shibolo jian kono ni ala te afa hukum li jahiliyyati yabghuna wa man ahsanu min allahi hukma liqawmin yuqinuna ala ko jahili kiri loi min fulen ni nyala yere ko jahili kiri de ako jahili kiri aw be ode nyini dugu kolo ka kiri tigene woye kanne ala tatoye jonka kiri kausa netay no be mo de li gawmi yuqinuna dankan yabe mo mununye wala hu hukum kiri ala de tay ay allazi la muaqiba lahu li qahrihi gon kashir ko masammi aka kiri no bo baga tala aka karabari sababula wa ghalabatihi wa hikmatihi ani alaka sheba ya sabula na bese fembela anaka kodo anaka ewa nema sababula wa ilayhi turjaun awakado ninjiya sigibe bade ni mugo yere marasani ninjiya sigide ko fanga benne labbi ko nebe joyoro do labbi ko benne ka kuma be mina jamana kono ha ikado ibe sage katalama wa ilayhi turjaun ala yodefo abe sage katalama ko imbalmau adigan kaw bami adigan kaw kabara yere la fu yere da yafu man asaddu minna quwwata ko jon ka fanga ka bo awne adigan kaw kabara yere la fu yere yafu dala ko jon ka fanga ka bo awne ala ko awlamu yaraw anna allaha khalaqahum huwa asaddu minhum quwwata ala ko yala wuluma do ne ala min yuda ne ka fanga ka girika ka temutaka uluma do ko fanga benela ne ala la katemuluka wa ala yu halakini munye finye ala yi finye de bila adigan kawla ka be halaki duma mi firawna wasura ko alay ala de fofo wa ana rabbukum la ala konni da utigi nin korota lendo alay sallimulikum misra wa hajil an haru tajri min tahti afala tubshiruna ko yala misra kamarate ne de tay nin ko nunu fule be bolin kor awte nunu nya ka kabanne la ko sebe ne tuma me ala ba halaka ya wasuni jiminya ala tara ato o jide ko ala tara ato o jide ko makka kafiru quraish kabaraw yerela ka wuli unu ka jama ba kele nyugona la benda falen bubura be kele cengana ko an kata cide ni mu'minu munun be an katu be fa tuma me haru bora uya fuye ewa ko nabe ta kam marasandi side defa o kisrade ay sagi kana abu jahlina ka jama ko onte sagi ko ambe ta badri kene indeka
kanyame kantige ko sugo du do muso ka ando donkilila anka dolumi arabu na do ko ambora ana to kato kalakal akera chogodi mogo keme saba anitani saba mogo bakele nu kala be uye dankarula ku be fagaye dinga bade tumbe badri kenela ka be sufufu ku fila kuno ka bogo sagula ku kata madina mogo de be sen indina la ko joyoro benye mogo de be sen indina la ko binnim parasi de bene bolo mogo de be sen indina la ko fanga bene de la akeke wa ilayhi turja'un abebe sagi kata ala de ma ay jami'ukum yawmal qiyamati aw be yawmal qiyamati abe sagi kata ala de ma fayujaji kull amil bi amalihi min khair wa sharri barakila kelen kele ala ni sarani ka baray ni hera de ala ni sarani heray ni juguma de ala ni sarani juguma ni wala yaghfa alayhi minhum khafiyatu fi sha'ir al amali hada madin bi ka barak to ke foite dogo ala foy teddu wala la de aye réunion ke kene kade aka réunion ke gundo la de aka do ewa famo ka suni tile de nindina chiale kama ala ba bedo kelenkele mo kelenkele be don ka bola jian kono nindina chiale de kama ubi ka kunkudo la sen nindina ma ala ba bedo abika bara do bebe saki kata ala mala be ka fota ni ka keta la bisra bela قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون يقول تعالى ممتن على عباده بما سخر لهم من الليل والنهار ألا بافو naba akan nema nabo ofo ko ira ka jonna aye nema minka ka jonye minye na ye tile kolo uye ka su kolo uye ka tile kolo uye la jani la qawama lahum min dunihima tile suni tile min ni jon ka ewa hadama de nyane ka janya na mate sika jo abada ni suni tile te wa bayyana annahu ala ya bange anye أنه لو جعل الليل دائما عليهم سرمدا إلى يوم القيامة لا ضر ذلك بهم ni ala tun ye diɲɛ bɛɛ kɛ su de ye ni tile t'a la o tun bɛ danfɛnw tɔɔrɔ a tun b'an degun ayiwa an tun tɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ fana min bɛ se ka na ni tile ye ala filɛ ko de yira ko le araytu muhamadu f'u ye a ye n kibariya in ja'ala Allahu alaykum layla sarmadan ila yawm al-qiyamati ni ala ye diɲɛ bɛɛ kɛ aw ma sufɛla ye fo ka taa lahara n'a ma tile fira lati n'a ma tile di aw ma man ilahu ghayrullahi yatikum bidiyai bato fɛn wɛrɛ juman bɛ n'a bɛ se ka na ni tile ye kaburutigi juman bɛ kaburu kɔnɔ ni ala ye diɲɛ bɛɛ kɛ sufɛla ye n'a bɛ se ka tilefɛla dugu jɛ o bɛ ye wa faaliqul asbab dugu jɛbaga ye ala de ye koyi ni ala ye diɲɛ bɛɛ kɛ dibi ye k'a bɛɛ kɛ su ye a bato fɛn sisi tɛ min bɛ se ka na ni tile ye diɲɛ kɔnɔ yiri tɛ jinɛ tɛ wokilenni tɛ jinna tɛ tungu tɛ seegu tɛ maaba tɛ kaburutigi tɛ ni diɲɛ bɛɛ kɛra su ye a bato fɛn si tɛ min bɛ se ka na ni tile ye ni ala tɛ min bɛ se ka na ni yɛlɛ ni ala tɛ afala tasmauna donc ala ko ala ka aya munun be fo ala ko munun be fo yala aw te nunu me aku famu aka barake mu yawa قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بالليل تسكنون فيه أفلا تبصرون قل ما مرافوية أريتم ينكباريا إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة ni ala ye diɲɛ bɛɛ kɛ tilefɛla fana ye fo ka taa kiyama
ama sudo man ilahu ghayrullahi yatikum bil layli taskununa fihi bato fen juman be ni alate min be se kanani sufela ye ko di awma na be lafiya kono o bewa nimbe ala ba yira de dugu kolo ka fe man ka batu ka fara laka ko imbalma foy man ka batu ka fara alaka bara munun fe su ala de be su do ala de be dugu je adam fe site jian kono abato fe site jian kono nimbe se ka su dibi do nimbe se ka dugu je o te ala kelem to de bo ke na kelem to de bo ke awa awajibilande a kelem to de ka batu foy kana bato ka farata ni ya jiya bekera aw matile felay jombe se kanani bato fe ngori jumambe na be se kanani su felay ka su dibido na be se kata da kasino ko kallafiya ko bewa oda atako afala tubshiruna awte alaka delelawni alaka taman shawu yewa aka wajun aka la kerem pe bato ima su felala ala ko afala tasmaun parce que soufela la kilo meni de be marché katemenya yelika soufela la ibito yeroja ka fendo me itese ka oye kito oyoroina soufela la meni de be marché katemenya yelika oda to ko afala tasmaun kile fina fana la nye yeli de be marché kateme menika tilefilata akwa fala tubshiru tilafira fana la hada madin ba to yoroja ka minye ibe fenye yoroja minna ni aynya be minna o yoroja ina na kumana ebe yoromi tale kito yoroja ibe minye tilefila la ite menike o chokola wodi ya to tilefila la akwa fala tubshiru mana tilefila la nyeli de be barake kateme menika akwa fala tubshiruna sufila la meni fana de be barake kateme yelika akwa fala tashiruna wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun ثم أخبر تعالى أنه لو جعل النهار سرمدا أي دائما مستمر إلى يوم القيامة ثم ملاي نونو فوق نالي تونيه جيا وقت بك سوفلاي جون تمبشك وتمبدغو نا تونيه أبك تلفلاي فنا جون تمبدغو وتمبتورو ولا ألاكو من رحمته أبي ألاك النيمة ألا ينيمة منك أكدام فيونيه anjala lakum layla wan nahara ni ala yesuni tileke awye wayala kan nema de ni ala ya kawye ko ni ala tunye jinya beke sufela ni tilefela tala jinya betum betego damfem betum betego ni jinya betum kera tilefela fana sufela tala damfem betum betego me ala kan nema de do katawma na ye jinya ke suni tile litaskunu fihi ka sofela ke jiyan kono komi nisu donna be tumbe la maga minna be tumbe bara minna be bara bila be tadda ka sinogo ka sabati ka lafiya ites kuno fi su kera awye pour ni ala ye sofela do be kata lafiya be kata sabati bara ka bila la maga ka bila be kata sabati ikal lafiya wal tabtagu min fadlihi ayati le fila fana ke tile fila ye ka yele bo abe dugu je pour ni dugu jera yele bora be ka wuli fana aka cari dugu koloka aka tala ka fasamantanye garjage minni ala yatige minye aka cari be ka wuli ikata ala fasamantanye ala garjage min latige ye ni lankulo bora ika sokono ni bena ala ye min no ya ala garjage minna inana ino bena litabtagu min fadli tilafila fana keraw tilafila ye pour akala ka fasamantya nyine tilafila kono wala allakum tashkuruna ani nunu na ke sababu ye ana ala barkada na an neunye ana ala barkada na dusukunye ana ala barkada na ka ke wala ye parce que barkada be kenene yoro sabale
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. وهذا أيضا نداء ثاني على سبيل التوبيخ والتقرير لمن أبدا ما لا إله آخر. بنكسيركو أكون نيني ألاك ولي فلاناي سورة ينكونو نيني ألاك ولي فلاناي ni weleli min ni ala be mushriku wala qiyama keneka weleli min kunyede tawbiq kula goshi wa taqrib anu ku kaddu sukun la fujuru ku kaddu sukun ha kula baga ku kaddu sukun la shira ni nyella gosili weleli de ni nyella gosili nyinin kaliye liman abada ma la ilaha akhara mugum min yebbato fe wore bato kafara alaka يناديهم الرب تعالى على رؤوس الأشهاد على بوره مسام من كرو تاللو مغو بقيامة كنه دانفي بقيامة كنه كا على بمشركو ولا دانفي بكونكاي ودي أتولا كو يوم يناديهم أكو أدو قيامة دو على بمشركو ولا فيقول على بافو أين شركائي الذي كنتم تدعون أبافو مشركو ما ne ka jenyogo mbemi aw tumbe jiya kono aye jenyogo munun galon fo ku fara lembe ne alaka ka ne alaka hakko do minanna ka duma ubemi aye ka jenyogo munun galon fo tumbe jiya kono aye jenyogo munun galon fo ku fara lembe ne alaka ubemi e jomuna ay fi dari dunya jiya so kono tumbe munun galon fo ubemi jabu de be soroyewa aha ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. ونجانا من كل أمة شهيدا أو ألكم ni alay mushriku wolete kun nyinin kate nyinin kalim min yella gosili nyinin kaliya qiyama kene mo be kun kai aye munu faranne alaka jiyan kono ku galon fo ku faranne alaka be mi jabu te soro bolo ni jabu masoro bolo alako najana min kulli ummati shahida ako jamakulu be nebe akashere fo shi kabo awla ukashere juma mana mushriki kuntigi fule jiyan kono ya ibake ka jama wole kata mushrikiya ma foybe wasoni ka jama yede yawmal qiyama do ala bo mushriki kuntigu de foshi ka bo ka jama kono do fana ko u ka cide tawsir fura bala do ko mushriki kuntigu ala bo sama ku bo ka jama kono do ko ya anni rasul mujahid ko ala be manto ala bi ka cide mbo ka shige fa qulna donc ni ciden bora awla kasigi ala be ciden nyininka nan yake mujahidi tay ala be ciden nyininka aha nye ciden nya milla foye koy ka fon nonu nyu kan kelem to bato ikana foy bato ka faranka ya Allah sewa ciden ba fon antiga ala joden fule na ya Allah sewa koy ala kelem to ka bato no fora sisa donc ulu mushriki munu nya fulana fara alaka ala bo samakana nyininkali yoro la sisa huja joli yoro la sisa ewa ala ba fuma fa qulna hatu burhanakum ala ba fu mushriku ma unu kan yeman mushrikin yeman nu ka jamama aha ci don fule ku ye ci den yalla shi awma ne ala kilim ko ka bato aw fana ye fe ngure bato ka fara ne alaka ewa hatu burhanakum delila min baw bolo ni ne yalla daga wiye jiyan kono ko fe ngure ka bato ka faranga ayonati yalla min babula yonnati ay ala shihad ma inda itumuhu min anna lillahi suraka aw yemmin fo jiya kono ko je nyogombe alala u be se ka wele ka far alaka u be se ka bato ka far alaka aha ayo mu fo jiya kono de aye nani derela min bo sabati aye nana ide abu bolo delela tu bolo ala ko chogori falimu mushriku yere ya do anna li haqqan lillahi he kocinya ya ala de tay wure ya do ado kocinya ya ala de tay be take kafu ko be kita ke ko tigina nyana bola
mi yomal kama do delate soro bolo yere ba do ko tinya ala de ta ay la ilaha khairuhu u yere ba do ko bato fe ngore site min ka bato ni ala kelem ke wutte wala mu yenin tigu uma sheka kuma wala mu yuhiru jawaban uma sheka jabu sisoro nube ala jabini min wodi ato ala ko wa dalla anhum ma kanu yaftarun utumbe fengo fengalon tige jiya kono abe tununa ula ay jahabun fala mu yanfawuhum utumbe fengo fengalon tige kafara jiya kun kafara ala ka jiya kono la abe tara ka bo bora be tununa ula ama umasuku nafai donc munum ba fo ko bekita fo bekita ke ala na nyana bo yo mala kamana a nyana bo choko fulede ni fulan ka fu ya shera alama e mushriki kuntigi ala bini ka jama foshi ka bo jama to tela aha aw tumbe jiya kono atumbe mushriki amina ka fengore munum bato ka farane ala ka ayina na ka delila min bayira konne ala ya ladda ka wi de lati suraw bolo kuma te suraw bolo aw yire ba do o do qiyama kene ka ko ciye ala de tay bato fen shite min ka bato ciye ala kelem pe wotoy ay yire bo do ye qiyama do e watumbe galontigo la jiya kono la abe tununa ulay abe tununa ulay e waka sara yo de aka nyana boli yo de la ni mo nyana ma ya mushriki ya de ka nyana ma ya bidiya de ka ala ta toy ka ala kelem pe bato toy ka femore bato ka fara ala ka ciren ka sunna tali toy ka tawore kuta bolo wore kriye yireye ibake koke e fana bake ka fu dala ko muhammadu rasulullah anyana boli ye minye yo male kama do ala ko de iye galo mintige jian kuno abe tunu lan ibeta ke ita to ke jarno bare kuno wodi anyana boli de wala hadama don ka sabalisa hadama don ka sabali hadama don ka hakli so mogote se ala la mogote se ala ka dina la ko mogote se nin qur'ana la na ya soro nin qur'ana min fule ni nin mo be sala awte qur'ana soro tiyan kono de na ya soro nin dina mo be sawla awte nin dina soro tiyan kono ko na ya soro nin dina tiyan min be tiyan kono nin mo be sala awta soro tiyan kono ko awa ala kelem pe pato tawhidi tigi mo te sala ko awa jamana yin fanan ba fo to me ko koriya kera wakati sera nan ba fe nin jamana ala kan deme akan yono ni ka buanka fen worete koy don ka bo chama inte ernyo chama inte inna allaha yudafi'u anil ladina amanu wote qur'ana kuna inna allaha yudafi'u anil ladina amanu ala kunni mugo munul liman yarane ala yere de bu defa ne ala be nyono ni ke ka bo mugo ka mugo munul liman yarane ala be nyono ni ka buka jamana in ka fere ke limana nyuman ka soro doro ala yire de ban defa balawu be nye sam ala yire de ban nyon me limana de ba ke ko donc bo chamani yire nyo chama ingalon ka wotede inna allaha yudafi anil ladina amanu inna allaha la yuhibbu kulla qawani kafur jamfanti ba ala tafe kafiri ala tafe ala te jamfanti fe ala te kafiri fe jamfa munun ba ke ka dina segere jamfa munun ba ke ka ala ko segere jamfa munun ba ke ka kiren ka sunna segere ulu te ke jamana kono ko abe suma ko parce que ala tawfi la yuhibbu kulla qawani kafur jamfanti ngana ala tife kafiri ala tife awa mushriki tangati ka ko nyode fokuto ka ko mogo min nyana ebe mushriki ne kaburu bato min na kasu fara alaka ko ide bena fanga soro nin jamana kono wa tangate mushriki na janko ina fanga soro o man yushriku billahi fa kannama kharra min as-samai fataqtafuhu tayrun aw tahwi bihi fi makani sahih abdurrahman sharina yini ayat tawsiri akoni mogo min ye tawhid ta ko itangalendo ibe tanga kono abe komi ni mogo min ni ewa kungo kono fendo yige ikire la sanfe atake kisoro itangalendo tawhidi tigi tangalendo ni ye tawhidi tabe komi ibe fendo de sanfe ni tangalendo ni duguma fendo ne fe nyana mawti soro me ala ko ni mo ye fulan ka fu yake iye fulana fara ala ka fakanna makharra min as-samai akwa be komi mo min tumbe sanfe tangalendo be bu min kalama ibina duguma fa takhtafu tayru kono unana ku purtiki jabati
kono nana kuita teleyala dobi i sentige yamfe dobi polotige yamfe dobi i nyabo yamfe dobi tilotige yamfe fataqtafu tayo aw tahwi rihu fi makani sahiqi ube finye yita kati fili yoroja finye yita kati fili yoroja mana ni mo minye fulana fara ala kay kera muslike foyte e yika janyama ko ni halakite ad-damar wal khasar guru jalini halakilini perdi toronde be mushrika jiyan ko mushrike be fanga suru katan ala be se kap ciya tigu la jarabini yeke mede be se ciya la tanga yerete eka e wa tanga be mu'mini de ka ala kan ke mu'mini uye ala kan ke tawdi tigu ye ala kan no ya jamanayin ye jamanayin kake ala kelim to bato bagay nin fulan ka fuya munun be jamanayin kono num bidiya munun be jamanayin kono nin galon munun be jamanayin kono ala ka tanu ye soko soko ka cinya sabati subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk tafsir surah al-qasas di ambil bunyi ayat di woro ani woro ayat di woro ani woro أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فأسى أن يكون من المفلحين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما bi ye juma donye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharu shawwal waye biye watani fulanay ambe jate min fonya fo chugo min jate min be jinya mo chama mbolo an ka deresu lambo de fo miladi nasaraw ka jate ba fula suin de tani saba bi sui sawalu tani saba na de do minyen nasaraw ka jate ba fula ani muga ani fula kalo duruna watani nanina ambe bako jikorne gor fula masjid salamu kono deresu tunjora minye kasungalo makono sungalo nana kateme tele yala balomo ninye wajulini tashiye hadamaden kelen kelema amame antum bel labbenna ka sungalo makono sungalo nana kateme tele yalate akera komi amana yere hadamaden kelen kele ka jiya yere shigi jate minate ka fo nin jiya fana wa sungalo intemena chogo mide ka teliya hadamaden nye koro nin jiya fana shigi be ba o chogo kelen der ani mugo kelen kelen ki yere fana jate mina jiya kono komi sungalo intemena chogo mi sungalo intemena chogo mi jiya kono teliya la ika ama me tumbe labbenna kama kono sisa iya kofela ye atemena ka ke komi shigo ika do e fana dombe na e fana beteme ka bo jiya kono chogo kelen de la ka ke komi mana jiya kono yere o be minyira
hada madin ka ke miri bagay wati be ka ke tase bagay ka ke labbe bagay ki labbe la garanye iti ka to yoro la de hada madin be be teme yoro de la ya wodiya to cidon ka Abdullah ibn Umar ma don dola aya minana kaman fulay kun fi dunya gharib ka annaka gharib aw abir sabil akoyi yere mina jiya kono komi duna ube siratige baga sirateme baga tuma min nin for Abdullah ibn Umar ye ayere tumba fo ako ija asbaghta fala tantajil masa ako ni e koni dugu jera iye sogomada ye ikana wula filama kono de ibe kuma nyuma min fo ki kallagara nyeshige o kede ibe bara nyuma min ke ki kallagara nyeshige o kede eta do yala wula fila biso jiya kono akonni ye wula fila fana ye fa ija amsayta fala tantajir sabah akonni ye wula fila fana ye ikani hakili do soma fela la de kana ika kuma nyuman do foli to ko sogoma mba fo kana ka bara nyuman do kelite ko sogoma mba ita do yala sogoma bisoro jiya kono ibe minke ake kudu min sahatika limaradika ika do fana ni kene yalendo ibe bara nyuman minke kallagaranya shiga kede ika do ibe na bana o mi hayatika limautika ni be nyana mayala jatemina ko ibe na sade wala mbalmo sungalo teme cogo min fulen ni nye hakili jigi fitini ye ani tasi fitini ani miru be kanka shigi ka miri yerela komi sungalo teme na cogo min e fana be temo cogo la ibe jinya tige o cogo de la i janto i ka fota wala i janto i ka keta wala i labbe la garanye o ko fembe teme nan ka tersuwe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من تاب وآمن وعمل صالحا نينكما أفورا كما دو دي كوفي بوركا كما ينفا دو أفورا كما دو دي نوفي عبد الرحمن الصادق توسري بنا بويرا نانيو لكال أفورا كما جمان نوفي كوفي deresu temene ko fula fora afolo yomal qiyamah do ala bi hada madaw nyininka alala aye ala kelempew de batowa ube aye fenwore de bato ka fara alaka qiyamah kene ka hada madaw be nyininka ni naye fulanna hada madaw be nyininka o ka cidenna ma ja ajabutum al mursalina aye cidon ayu jabi munna fa amiyat